Dugubaw ni togodaw la États-Unis politiki la nin san labanw na dɔ farala a nafa kan, bawo dɔnnibagabaw caman y'u sen don kalataw taabolo la jango togodaw la. O la politiki siratigi la, Républicains ka politiki tɔnw ye campagne feerew dɔ sigi sen kan togodaw la, n'a bɛ sira di dugudenw ma k'u hakilinaw fɔ u sago la, n'a tɛ basi foyi don u ka diinɛw la, bawo mɔgɔw ni dalen b'u ka diinɛw kan kosɛbɛ togodaw la ani u ka dugukolow matarafali la. Républicains b'a jira tuma bɛɛ u ka kumaw kɔnɔ campagne na ko ka Ameriki jamanabaya segin a ma, n'u ko Make America Great Again, bawo Républicains bolo Ameriki jamanabaya t'a bolo kabini démocrates bɛ fanga la. Nka a jirala ko nin kuma in ɲɛsinnen bɛ Ameriki jamanadenw minnu ni siya wɛrɛw ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na ani tungaladenw de ma, bawo Donald Trump b'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko dancɛ ka kan ka datugu tungaladenw ɲɛ, hali ni tungaladenw ka kɛlɛ daminɛna ale ɲɛ san caman ɲina États-Unis. Kalatalaw kɔni minnu bɛ dugubaw la États-Unis, a fanba bɛ vote démocrates de ye ka kɔrɔ. Minnu fana bɛ togodaw la, u bɛ vote républicains ye kabini kɛlɛ min kɛra Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, n'u ko guerre civile, ni politiki mɔgɔw kɛra sababu ye n'a banna. O kama minnu bɛ jamana worodugu yanfan na, olu ye démocrates ye, minnu fana bɛ sahel yanfan na, olu ye républicains ye, i n'a fɔ kɔlɔsiliw y'a jira cogo min na. Bi mɔgɔ hakɛ minnu bɛ vote démocrates ye dugubaw la, n'i ye kilomɛtiri kelen o kelen ta, u bɛ se mɔgɔ 1197 ma. Min ye républicains ye, n'i ye kilomɛtiri kelen o kelen ta, a bɛ se mɔgɔ 585 ma. Nka san laban minnu tɛmɛna, yɛlɛmaw kɛra, i n'a fɔ jateminɛ cakɛda min tɔgɔ Pew Research y'a fɔ cogo min na. O la a ko san 2000 la, républicains ye démocrates dan ni mɔgɔ 8 ye togodaw la. San 2010 la, républicains y'u dan ni mɔgɔ 13 ye. San 2022 kalataw la togodaw la États-Unis, kɛmɛ sarada, républicains ye mɔgɔ 63 sɔrɔ, démocrates kɛmɛ sarada mɔgɔ 34. Nka dugubaw la, san 2020 la, kɛmɛ sarada mɔgɔ 64 wotera démocrates ye, républicains ye mɔgɔ 33 sɔrɔ kɛmɛ sarada. Duguba sigi kɔnɔ, kabilaw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka balo ɲɔgɔn kan. Sigidaw gɛlɛyaw bɛ ye o sigi in kɔnɔ fana duguba la, k'a sɔrɔ togodaw la, kabilaw bɛ balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ, u ka laadaw bɛ bonya o kɔnɔ, bɛɛ b'i ka alabatu kɛ i sago la. Donald Trump ye togodaw ko o balocogo in de matarafa kɔntɛ mara kɔnɔ san 2020 la, hali n'a y'a sɔrɔ a ma se sɔrɔ dugubaw kɔnɔ ni bololabaarakɛlaw ka ca yen. O kɔrɔ, togodaw bɛ Donald Trump de bolo sisan. Démocrates ka fanga ɲinina Kamala Harris, hali n'a y'a sɔrɔ a ka mɔgɔw ka ca dugubaw la, jamana sɔrɔko ni tungaladenw ka gɛlɛya bɛ sɔn nka to Donald Trump bɛ se ka se sɔrɔ a kan. O kama Kamala Harris fana ka kan ka ɲɛsin togodaw ma, jango k'i sinsin soko gɛlɛya min b'u kan, k'u dɛmɛ u ka laadaw yiriwali la, ani maramafɛnko minnu mankan bɛ sen na togodaw la ni kasaraw bɛ ka kɛ u kosɔn, walasa ka fɛɛrɛw jɔnjɔn bila kɛnɛ kan u kama yanni kalata cɛ. Sɔrɔko siratigɛ la, dugubaw sɔrɔ ka ca ka tɛmɛ togodaw la, dugubaw mɔgɔw ka ca fana. Jateminɛw y'a jira ko san 2010 ni san 2020 cɛ, kɛmɛ sarada mɔgɔ 8 farala dugubaw mɔgɔw hakɛw kan. Sisan dugubaw mɔgɔw hakɛw sera fo mɔgɔ 80 ma kɛmɛ sarada. O mɔgɔw cɛ la, duguba 8 mɔgɔw de ka ca kosɛbɛ, n'u ye New York, Los Angeles, Chicago, Miami, Houston, Dallas, Philadelphie ani Washington.